ce matin, c'est sans commentaire. Sotrama Kutu n'a fɔra malidenw ɲɛna k'a fɔ ko an bɛ wagati min na bi ko sotramaw de bɛ yen nɔ k'a fɔ ko u jukɔrɔla o suspension bɛɛ sirilen don ni juru ye mana juru ka suspension kutu k'a siri ni mana juru ye o de bɛ ka accident caman provoquer bi bi in na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la c'est vraiment mobili ni ye yan de a sirilen filɛ nin ni mana juru ni juru de ye. Mana juru de y'a bɛɛ fɔ nin bɛɛ mana juru de sirilen don a fan bɛɛ la. Ça c'est sans commentaire. C'est sans commentaire. L'accident de kɛra sɔgɔmada in na sisan nɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la sotrama a dugumala bɛɛ sirilen don ni juru ye. Sotrama dugumala bɛɛ sirilen don ni juru ye. C'est kabako ye dɛ. N'a fɔra ko polisiw b'u ka baara kɛ a ɲɛ ma yɛrɛ yɛrɛ. Ni mɔbili yɛrɛ nin man ka boli yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ. Mɔbili man ka boli diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la c'est sans commentaire. Mobili la ye suspension kutu de fosilen filɛ de ka bɔ dugumala la mobili kutu la parce que tout simplement juru de kɛlen don k'a siri. Accident joli bɛ kɛ bi bi in na Bamakɔ mɔgɔ joli de bɛ ni bɛ tanya accident kɔnɔ a ɲɛ b'a la. O ye kabako ye. N b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna hali bi mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi. A ye mun kɛ a ye tiɲɛni mun don jamana kutu la bi sotramanin kelen ka sotrama suspension k'a bɛɛ siri ni mana juru ni juru kirikɛraw ye aw ɲɛ b'a la dɛ tiɲɛni mun kɛra sɔgɔmada in na an b'a ɲini a fɛ a ka nin partager a ka nin ja ninnu cari kangari ka da sotrama bolilaw ye sotramaw si technique ka kɛ mais ni dugumala bɛɛ sirilen don ni mana juru ni juru kirikɛraw. Ala ni jɛn ni partager s'il vous plaît. Ni ye image kunkurun dɔrɔn ye ka nin yira aw la sɔgɔmada in na accident mun kɛra sisan nɔ Korofina Kulukoro goudron ba kan. Mobili dɔw man ka boli tuguni bilen yɛrɛ.